aw minnu bɛ ka lajɛ ni wagati na an b'a lɔdɔniya k'a fɔ k'aw bɛ Mifa production ani Ondo télé jabarani sanfɛla de la an bɛ novembre kalo tile 20 san 2022 an ka kunnafoni kun fɔlɔ an bɛ o daminɛ ni an balima kerecɛnlakaw ye olu ka ijitaga tako 51 na o daminɛna ni o kɛra novembre kalo tile 19 ka kuncɛ a 20 na wa a baara kun fɔlɔ o daminɛna kabini novembre kalo tile 16 ni o kɛra Kita mara la yenkaw ye mission catholique a kɔnɔna ka a furan ka jɛ mais ijitagalaw ye olu yɛrɛ sera novembre kalo tile 17 la. Novembre kalo tile 14 sirakɔrɔ Megetana commissaire divisionnaire Fantime Kulubali ale ni a ka cɛdenw olu tɛgɛ sera ka da bingalikɛla 5 kan ni o kɛra tile 2 kɔnɔna na a novembre kalo tile 14 yɛrɛ nɛgɛ ɲɛ 21 bingalikɛla 2 Kafuna Kone ale ka yɔrɔ fanfɛla la olu tagara sira da mototigi dɔ ye k'u kun bɛna a ka bolimafɛn k'a minɛ a la o senfɛ o y'a sɔrɔ patrouille dɔw kun bɛ yen fana ani mɔgɔ dɔw fana kun sigilen bɛ a yɔrɔ la ni olu ye dɛmɛ don mototigi ma o kɔnɔna na u tɛgɛ sera ka da mɔgɔ kelen kan ni o kun ye ko Jakarija Konare ale de sera k'a lasɔrɔ novembre kalo tile 14 na a dugusajɛ novembre ni o bɛnna novembre kalo tile 15 ma Mayanbugu fanfɛla la sɔgɔmada joona fɛ Alassane Kulubali ale fana sera ka lasɔrɔ ale minɛlen ale fana ye kunnafoni di a jɛɲɔgɔn tɔ 3 kan ni olu fana kun sen bɛ a ko la ni o ye Aruna Kamara ani Tumani olu mɔgɔ 3 bɛɛ lajɛlen sera ka minɛ novembre kalo tile 15 la wa ni mɔgɔ kofɔlen ninnu o minɛlen fɛn dɔw sera ka sɔrɔ a kunkɔrɔ ni o bɛna moto suyɛni o 4 o sera ka sɔrɔ marifa 2 ani mugucilan olu fana caman tɛgɛ sera ka da olu bɛɛ lajɛlen kan. N'an bɔra yen an bɛ taga an Sogo mara la u ka sigida dɔ bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko Toriganda novembre kalo tile 14 tasuma kasara donna yenkaw fɛ k'o sababuya kɛ furuna dɔ ko tasuma caman de kun bɛ ale kɔnɔ ni o de kɛra sababu ye ka tasuma ka lawuli o tasuma kasara in kɛra sababu ye ni deerɛni dɔ ko o sɛbɛkɔrɔ jinna a ko la. Hali bi novembre kalo tile 14 n'an bɔra yan bɛ taga Yirimajɔ Misabugu sirafara la Sɛbuguni sugu la ko tasuma kasara donna yen yɔrɔ in fana na o wagati la o y'a sɔrɔ sinfilaka 2 olu kun dalen bɛ sunɔgɔ la ni tasuma donna olu la kosɛbɛ olu tasuma kɛlen ka olu minɛ olu sera finitigilakaw fɛ walasa ko ka se ka dɛmɛ don u ma a yɔrɔ in masurunya la ni finitigilakaw yɛrɛ olu ye weleli lase yɔrɔ in tigi o yɛrɛ ma ale fana nana joona ni ale tagara ni mɔgɔ kofɔlen 2 ye lapitaniso la o kɛlen ka taa tagalen ɲɛfɛ mɔgɔ kelen ko o tora a ko dafɛ nka a tasuma kasara ninnu olu sababu bɔra fɛn minnu na ɲɛ ma se ka sɔrɔ o ko la fɔlɔ. Tomiya mara la u ka dugu dɔ bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko Beredugu marifa jatigɛlikɛla walikɛla dɔ olu tagara tasuma don mɔgɔw ka du la ani u ka balo fana na ni u ye balo caman ka olu jini nka kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ ma to a ko da fɛ wa fana ko mɔgɔ ma jogin a la hakili jiginna novembre kalo tile 9 o tɛmɛnen na u taara bingali wale kɛ nin yɔrɔ kofɔlen fana na tuguni. N'an bɔra yen an bɛ taga Somadugu novembre kalo tile 15 an ka finitigilakaw olu ka wulikajɔ bolo u tɛgɛ sera ka da bagan caman suyɛni ni o kun taara banbagaciw fɛ u tɛgɛ sera ka da olu kan ni o bɛ taga bɛn 100 kɔ hakɛya ma u kɛlen ka ninnu sɔrɔ u ye kunnafoni k'a lase Samadugu o ɲɛmɔgɔw ma ani gendarme minnu bɛ yen fana u ye kunnafoni lase olu ma ni olu fana ye bagantigi ninnu ka u wele ka u bɛɛ lajɛlen ka bagan ta k'a di u ma. Novembre kalo tile 15 tɛmɛnen Kati mara la yen sifilakaw ka fara kafo mɔgɔw kan ani Kati kan muso olu bɛɛ lajɛlen bɔra ka u fanga fara ɲɔgɔn kan ani ka u ka dusumakasi k'a yira ko Adama Jara Ben le cerveau ni ale bɛ yɛrɛwolo debout sur les remparts la ko ka u bɔ CNT jɛkulu ɲɛma ani fana ko ka tila k'a wele bɔgɔ jenini kan ko sabula k'a ye kumakan dɔ fɔ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka na ni basigibaliya ye an ka jamana kɔnɔ u tilala ka bataki fana k'u ci u ka préfet fana ma ko ka kunnafoni lase an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma. N'an bɔra yan bɛ taga Yanfoyila
o fanfɛla la yanfoyila dugu dɔ bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko kalana ale ni kalaku yen sifilakaw olu kun karila ɲɔgɔn na novembre kalo tile 17 ko sababuya kɛ damanda ko dɔ nɔfɛ ni a bɛ fɔ o yɔrɔ in yɛrɛ ma ko faradani o yɔrɔ kofɔlen na o kɛlen ka kun kari ɲɔgɔn na o ye marifa ta ni ka olu ci ɲɔgɔn na o senfɛ ko butigi caman kun bɛ a yɔrɔ la ni u ye o sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ o tɛmɛnen kɔfɛ fana a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ caman ko olu joginna a ko dafɛ minnu joginna u taara ni olu ye yanfoyila labitaniso la ani mɔgɔ minnu fana ni olu ta sɛbɛkɔrɔ juguyara k'u nana ni olu ye Bamako labitaniso la. N'an bɔra yen bɛ taga kɔkan kibaru la octobre kalo tɛmɛnin na Burkina Faso olu ka finitigilakaw u ye wulikajɔ kɛ ni o kɛra sababu ye u tɛgɛ sera ka da bingalikɛla 50 ɲɔgɔnna de kan ni bingalikɛla 50 ninnu olu ka minɛli o sababu sɔrɔla fɛn caman fɛ dɔw minɛna k'o sababu kɛ ɲɛnɛminimafɛnw olu ko ɲɛnɛbɔli wa dɔwɛrɛw fana olu ta kɛra fɛn min o de ye ko u kun kɛmɛ ka u yɛrɛ kɛ mɔgɔ dɔ ye ka sɔrɔ u tɛ mun ye ani dɔw fana ta kun ye k'u kun bɛ sira da mɔgɔ ɲɛ ka u bololafɛnw minɛ u la olu ni fɛn wɛrɛ caman u ka ni wulikajɔ in o kɛra sababu ye ni fɛn caman sera ka sɔrɔ a kunkɔrɔ ni o dɔ ye marifa 2 ani mugucilan ka fara kasiw kan ani moto 24 tɛgɛ sera ka da o fana kan o tɛmɛnen kɔfɛ fana ɲɛnɛminimafɛn kilo 26 ko tɛgɛ sera ka da olu kan olu ni fɛn wɛrɛ fana. N'an bɔra yen an bɛ taga Kenya mara la David Shasha ale si bɛ san 32 la a furumuso Marie Shasha ale de filɛ nin ye ka a furumuso ni ka a bugɔ ni o yɛrɛ si bɛ san 24 na a muso masina a kɛlen ka a bugɔli kɛra fɛn mun na o kunnafoni o ma lase an ma nka a kɛlen ka muso in bugɔ a bolila ka taa a ba fɛ yen ni David Shasha tugura a furumuso kɔni ka tila ka taa muso in yɛrɛ ko ka a bugɔ a ba fɛ yen o senfɛ ba fana ale weleli lase a sigiɲɔgɔn dɔ ma ni a bɛ fɔ o ma ko Ronald ale kɛlen ka na k'a bɛna dɛmɛ don Marie Shasha ye ko walasa ka se ka a minɛ ka bɔ cɛ in bolo David ale nɛgɛmafɛn dɔ ta ni k'o fara Ronald kunna ni ale sɛbɛkɔrɔ joginna o taara ni a ye labitaniso la o kɛlen ka taga ni a ye tile damadɔni tɛmɛnen kɔfɛ ko Ronald k'a ye diɲɛ to finitigilakaw tun bɛ ka David Shasha k'a ɲininka bibi na ko tɛgɛ sera ka da a kan. Coupe du monde 2022 ale daminɛna ni o kɛra Qatar jamana kan bi yɛrɛ novembre kalo tile 20 na wa a Coupe du monde na jamana min bɛ a kɔnɔ o ye jamana 24 o jamana 24 na farafina jamana 5 olu de bɛ a ko la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen kuncɛ ni hɛrɛ ka sebaya di farafina jamana ma. An lajɛbaga ni an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka ɲɛfɔlikaw ye o kan o kɛra nin an bɛ foliba lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu ni aw tɛ sɛgɛn ka to k'an lajɛ sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen la Ala ka bɛn ni basigi k'o sabati Mali la ani diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen la o tɛmɛnen kɔfɛ fana an bɛ foliba lase an ka dibila baarakɛbagaw olu fana ma a k'an bɛ o la sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ ye.